dalailul khairati mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ale kelen bi bɛn sɔli 450 de ma o bi bɛn hasbunallahu wa ni'mal wakil mɔgɔw bila u ka sɔli kɛ dalailu kala i ka so ni ma se k'a kɛ don o don juma kelen kelen ta sɔli ye hɛrɛ de ye o mɔgɔ si tɛ tugu sɔli la hali i ka du kɔnɔ i bɛ sɔli min wurudi du min kɔnɔ a du kilima n'i ka du yɔrɔ si tɛ kɛ kelen ye e ye so dɔ de ta e bɛ sɔli kɛ so in kɔnɔ i bɛ nɛɛmɛ min sɔrɔ so kɔnɔ i t'a sɔrɔ i ka so si la mana dalailu n'a kalanna i jija n'o y'a kalan i ka so ɲɔ nka hali maa min bɛ to ka dalailu jigi ka caya a bɛ to ka sogo ɲɔ ɲalenba de la e k'i jija n'o y'a kalan k'a ban i se ye bonya mun ye o kɛw ye nka e ka ɲɔ ta dɔrɔn ka si fanda dɔ ma k'o nasɔgɔnin d'a kan i bɛ ala jɔyɔrɔ ye o ko la n'i ma kunɲɔgɔn sɔrɔ i jija kalo o kalo juma fɔlɔ ayi kan'i ka so kɛ kaburujo ye kira nin yɔrɔ dɔ bila i ka so kira nin yɔrɔ dɔ bila ni tan t'i bolo k'a kɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u b'a kɛ hali n'a kɛra kalo o kalo juma dalailu khairati